Mali jamanaden miliyɔn 3 ɲɔgɔnna de bɛ sigilen Côte d'Ivoire jamana kan. Caman bɛ ka u ka haminaw jira ka kɛɲɛ ni Mali ɲɛmɔgɔw ka danatigɛliw ye. U ye min kɛ nin ye a kalo damadɔ ye bilali la senw kan. Amadou Kojo kulu ni ɲɛmɔgɔ ye a jira k'a fɔ k'ale tɛ fɛ Mali k'i kɔ don CEDEAO la ko sabula k'a bɛna kɔlɔlɔ belebeleba de bila Mali tungaladenw kan Côte d'Ivoire jamana kan. N'an bɔra CEDEAO la an minnu bɛ ka wotoro pousser an minnu bɛ ka gardien kɛ an bɛ carte séjour ta cogo di san kɔnɔ 40,000 ou 50,000 an bɛ mun de dun an bɛ mun de bila ka taa so an ka bɔkun de ye nin ye bɔkun wɛrɛ tɛ anw na tuguni. Mali ɲɛmɔgɔw ka fara u jɛɲɔgɔn Burkina ani Nigerkaw kan minnu ye Alliance des États du Sahel bila sen kan ye a da yira k'a fɔ ko olu tɛna bɔ u ka kumakanw kan. Nka Seku Mayiga kulu ni kumalatɛmɛla ye a jira k'a fɔ k'ale haminenba de don ne a jɛɲɔgɔn malidenw minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana la kakoɲaw ye. Mali tungaladenw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali ka sɔrɔ bolo nasiraw la. Bi ne Mali bɔra CEDEAO kɔnɔna la Mali tungaladenw ka taabolow bɛna kɛ cogoya jumɛn ye anw sifinw ka ɲininkali ye o de ye. Hawa Bamba nin jagokɛlamuso nin ko ale jigi ma tigɛ a la fiyewu k'a fɔ ko Mali tɛna se ka bɛnkan sɔrɔ a taabolo kan. U ka nin CEDEAO ko in yɛrɛ bɛ kan ka anw sɛgɛn kosɛbɛ ne u bɛ se ka sigi u kɔ dɔɔni n'o tɛ an jagokɛlaw ka nafa tɛ a la dɛ. Mali ni Burkina ni Niger teliyara kojugu AES bilali la sen kan. CEDEAO ye Basiru Diomaye Faye sugandi ka kɛ ciden ye kumakɛlaw ye a jamana 3 ninnu fɛ.